O ne se ne tɛ se ka foyi de kɛ ne tɛ se ka foyi de kɛ na ne se ka sabali sa ka sabali cogo di e yɛrɛ k'a jateminɛ e b'a dɔn a ma nɔgɔn o bɛ fɛ ka wari sun ka di ma Saka sa ka wari suɲɛ kɛ o e yɛrɛ k'a jateminɛ kɛmɛ bɛ mun de sɔrɔ sugu kɔnɔ Bintu ne tun bɛ joli de ma fɔ ne tun bɛ wari de ma fo 400 ne y'a nana kɛ 100 jeliya de bɛ yen nɔ e tɛ baara e yɛrɛ bɛ baara nin dɔ la i k'i débrouiller dɔɔni Saka ne bɛ baara nin dɔ la cogo o cogo ne ka devoir de don e de kan ka nasɔngɔ di mais ne ma dɛsɛ o mais kɛmɛ de tɛ fɛn ɲɛnabɔ Bintu 100 bɛ mun dilan a ko ye bani 100 bɛ mun dilan a ko ye tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'o kɛ 100 bɛ min dilan ni ne y'a ko ye e tɛ se k'a dun ne tɛ se k'a dun a bɛna kɛ dumuni na tiɲɛ de a ye se yɛrɛ ka kɛ 200 ye Bintu baasi t'a la koyi e yɛrɛ filɛ nin ye mɔgɔ yɛrɛ b'a ka wari di e ma nafa yɛrɛ t'a la e mɛ cogo di e mais so dugu bɛ jɛ de bɛ pan ka taa ko sugu feere kɛ Saka tiɲɛ yɛrɛ la dumuni tɛ mɔ a mɔ kuma na Saka ne ka feere ko mun b'o kuma ta k'o se yan sa e ka feere ko mun b'o kuma ta sisan e bɛ wuli depuis sɔgɔmada joona fɛ ka dumuni galaba Bintu k'a sigi ne bɛ wuli ne mago bɛ e la ne b'a sɔrɔ e bɔra ka taa feere la e fana k'i hakili sigi dɔɔni sa wari bɛ ɲini mɛ i b'i hakili to i cɛ la fana e nana wari ɲini la o bɛ na ni Saka ne b'a dɔn ne nana cɛlasigi de la mais e yɛrɛ k'a jateminɛ ni ne fana ma wuli ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye kun baasi t'a la ne bɛ se k'an sigi ten yan b'a dɔn i bɛ ka dɔ k'i yɛrɛ o donc ne bɛ ka 100 de se nin waati in na i yɛrɛ ka 100 fara a kan 100 tɛ ne bolo n'a bɛ ne bolo ne b'a fara a kan hali n'a b'e bolo e t'a fara a kan Bintu n'a b'e bolo e t'a fara a kan i ka sugu ta ye Bintu i kan ka da dɔ bɔ a la ten dɛ Saka tiɲɛ ne tɛ se ka fɛn b'o la dɛ baasi t'a la ne tɛ se ka fɛn bɔ n ka sugu la ayi ne tilala koyi Bintu i ka ko b'i yɛrɛ bolo i y'a faamu ma kana n'i jɔ ne ma k'a donna ta mun se bɛ nin ne b'o d'i ma kɔrɔlen ne tun bɛ wari mun d'i ma caya n'o se tɛ ne ye mun se bɛ nin ne b'o de d'i ma i b'o di hali n'i b'a kɛ feerekɛla la an b'a mɛ ten i k'i fara n na mun kɛra fɔ sa a ka ɲi nɔ e y'i ta fɔ 100 in ta ne b'a nan tobi k'a sigi i bɛ bɔ ka na n sɔrɔ yan Saka hakɛ to sa naba nin na a jumɛn de hakɛ to sa n mago yɛrɛ de i t'i bɔ ne kunna Bintu e ka sabali ba naba nin wari ko kuma tɛ na ne mago yɛrɛ de b'i la na a kɛra de sisan nɔ Saka komi i yɛrɛ ɲuman na ne ye o ye ne bɛ bɔ ne bɛ taa sugu la n bɛ tobiliw kɛ joona mɔgɔ tɛ so min bɛ hakili to du kɔnɔna na n yɛrɛ bɛna décider ka baarakɛla dɔ ta min bɛ se k'an dɛmɛ a bɛ sokɔnɔnaw fura ka minɛ nɔgɔ ko a bɛ se ka hakili to du la fana a bɛ n dɛmɛ n ka baaramisɛnninw na kosɛbɛ n b'a f'i ɲɛna an k'o jateminɛ i t'a fɔ n ɲɛna e t'a fɔ ne ɲɛna ka baarakɛla ta ka bila min e ka baarakɛla ta ka na du kɔnɔ kɛ Saka o tɛna ne yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ yan Bintu kuma e dɛsɛli ka baara la fo ka taa kɛ baarakɛla ta ye wa baara jumɛn bɛ du kɔnɔ k'e se ka mun an mɔgɔ 2 dama ka so fura n'a jɔsi ka minɛnw ka dumuni tobi ni ne ko ne b'o bɛɛ kɛ ko ka tila ka n ka feere kɛ Saka e yɛrɛ b'a ye ne bɛ tilen ka girin cogo min mais ni baarakɛla bɛ ne bolo sisan ne bɛ lafiya au moins n tɛna kɛ tobili n na taa n ka feere la ale kɔni na sokɔnɔna fura ka minɛ nɔgɔw kɔni feere in dɔrɔn de b'i ni kan e ta ye ko i ka feere de e ka sira tɛ ne ta la yɛrɛ Bintu baarakɛla ti ta ka bila n ka so yɛrɛ n'a nana i b'a balo Saka i y'a faamu wa baarakɛla ti bila ka na ne ka so yɛrɛ n tɛ ka wari sɔrɔ i bɛ ka baarakɛla ta ka na ko ne k'o sara n lamɛn bani ne ma f'i k'a sara n'a nakun n'i bolo ko baarakɛla nakun ye k'i bɛna sara de e tɛ ne yɛrɛ de bɛna sara hali n'i bɛna ne bɛ n ka feere kɛ k'a sara o la i y'a mɛn ne y'a bonya de da i ka dɔrɔn n ko n bɛna baarakɛla tɛ na ne ka so yan nɔ i y'a faamu wa baarakɛla ta tɛ baasi ye o kuma caman kun sisan mun bɛna kɛ o de kɔnɔna o tɛ ɲuman ye cogo di e bɛna baarakɛla ta sisan i tɛna ba faga kɛ bilen hali i bɛ minɛnin mun ta ka taa bila fana i tɛn'o kɛ bilen ka d'a kan i bɛna baarakɛla bila a bɛɛ la Saka ne fana tɛna se ka baarakɛla ta ka wari sara ten fu la dɛ wari sara tɛ fu baarakɛla ta kun tɛ dɔwɛrɛ a k'a occupé so nɔgɔ bɔli ninnu ni fɛn na ni minɛn ko banna a bɛ n'o de kɛ o a tɛn'o kɛ Bintu a tɛn'o kɛ e ta tɛ dɔn e bɛna baarakɛla in bila tobili de la ka baarakɛla in bila ne ka finiw koli la hali baarakɛla de bɛ taa ne ka dara da i jɔn k'o kɛ fɔlɔ i k'o y'i ɲɛna fɔlɔ ne tɛ n'o kɛ sabali sa ne de bɛ k'a f'i ye a ta kun ye yɔrɔ fura ni minɛnko de ka ne dɛmɛ Saka a ta kun y'o dɔrɔn ni hakili bɛ fɛn fila baarakɛla in tɛna ta nin si kama e k'a fɔ awɔ dɔrɔn o tuma ne tɛ e dɔn wa
furumuso kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ. Ni baara ka ca i bolo baarakɛla bɛ se ka taa mais baara foyi tɛ e bolo du kɔnɔna na yan nɔ. Ne ni e mɔgɔ fila de bɛ e dɛsɛ bɛ k'i occupé na ni baarakɛla taara sisan don o tɛ sa e bɛna baarakɛla ta o fili ne kɛ o k'a occupé ne na o tɛ sa. O tɛ dɛ Saka o tɛ e de bɛ baara tɛ ta ka bila an ka so yan. Baarakɛla tɛ ta ka bila an ka so. A tɛ ta ka bila an ka so yan nɔ. N m'o f'i ye o salibagatɔ ya Bintu o salibagatɔ ya ala ni e ka saliya fɛ ne garisɛgɛ bɛ sirilen don k'i fɛ na. E bɛ se ka to tan han. A ka kɛ don o don e de bɛ taa sugu la ɲɛ sugu ni ɲɛfɛ ko feere ne dimanche ni kelen yɛrɛ tɛ. Saka e ka dimanche yɛrɛ ɲɛ b'i la sinon m'a sɔrɔ ne bɛ ka kuma i ja de fɛ. E ka kɛɲɛ tamana kɛɲɛ tam. Ala kana bila. Ne ta fɔ ka ban. I y'a faamu ne ta de so bɛ ne de ne ta ye so. Awɔ ɲam. Sika to tan ne manamanakan yan. N ka kilela tobi joona. E ka kɛ ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn ni baarakɛla in bɛ taa n'a tɛ taa an bɛ n'o ye. Bintu na ta kɛ muso kɔni baara foyi t'a la n'a ma taa kunfɛ ko sugu o bɛ taa kɛ n tɔgɔ tiɲɛni ye e bɛna ne sɔrɔ An tile ka musa. e joli Tan bin ma fɛ fɛ ya. o ye mun ye ka mun fɔ n ye Ayi comme tan bin bɛ nana ne ko ne ka to ka baara misɛnninw kɛ so kɔnɔ. an mun ye Ko ne ka to ka yɔrɔ furan ka minɛ. Bintu don ka so dun n'a fɛ ko ne ka mɔgɔw Ne ko mun de kɛra tantɔ i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na ni yɛrɛ mun na. i pɛrɛn-pɛrɛn ne ni e bɛnna mun kan Mun ko la. ne joli Saka n ka baarakɛla kura kɛ. baasi t'a la k'a ka bɔ sisan Ka bɔ ka taa min. a ka bɔ I tɛ taa yɔrɔ si jɔn kɔfɛ a tɛ taa yɔrɔ si Saka a nana ne de dɛmɛ n ka baara la wa ne de bɛna a ka kalo sara sara i y'a mɛn ayiwa. Bintu Saka sabali i y'a mɛn ne de y'a fɛ e ni dalakan ni sisan ko baarakɛla Saka ko ni minɛn dɛmɛ n ka baara la a bɛna yɔrɔ fura dɔrɔn ka minɛ ne ko baara de bɛ e bolo ko nin bɛna se k'o kɛ yan a bɛ se k'a kɛ i jɔn kɔrɔ di a bɛ se k'a kɛ e da mɛn na ko nin bɛ se ka baara kɛ a b'a kɛ munna a t'a kɛ a filɛ ne mun y'a kunna Saka o ti ɲɛ sira la a dan ye ka baara de kɛ nin ye mun y'a kunna nin ye mun fini y'a la o bɛɛ y'a kungo de ye i y'a mɛn a dan ye ka ne ka baara de a bɛ bɔ ne ka so de a tɛ bɔ Saka n'a ma ɲɛ a bɛ bɔ ne na a bɛ bɔ i ka bɔ an cɛ a tɛ bɔ i t'a yɔrɔ i dimi Saka n'i fɔra waliden na mun de bɛ n'i ye wele ko tonton a wele ko tonton ne t'a fɔ ne ma taa ni ya a fɔ tonton Bintu bɔ n'a cɛ Saka n tɛ bɔ n'a cɛ bɔ n'a ye i tɛna waliden bɔ n tɛ bɔ n'a ye sa n tɛ bɔ n'a ye baasi t'a la komi aw ta ye so ye ka ban ni aw ti taa ka ban ne yɛrɛ bɛ so to a ye e ka so to a ye a banna awɔ e ka taa a banna ala sa ne bɛ da to a nɔ na ne digilen don nin ta la koyi i da to a nɔ na a bɛ ma taa sɔn dɔ de b'a nɔfɛ ne de b'a kɛ an ka taa i ka taa an ka minɛ nɔgɔ ko Allahu akbar Patamu. Ina zuciya.
Nane. Hey, kana benga de. Shaka sabalisa. Kana benga. Ni mi bega chogo Abi benga. Fara walde na sa. Bitu dabo ara ti fem kala mi dabo la. Isigi ndogo. Isigi. Abi. Tandin. Debe yara na imi ga fini fali de. Okuma ni fini mana. Awo ne na fini. Oh, yipto gi ko gi je bi fini nundo yame. Ha. Wallahi suna nga du ngona. Dobi du ngona ha. Abi oga fini bi semen tele ne gala te fali. Mama to ko fara na nga chinya fi kolo. Shininge ne ka nga ta rondo de la. Ko min kan soli ga bo. Oni dugu jera sa ni ga min no ko gi ga ro fa. To so kono nu joshi nga uslami armor kuna. Ni uslami do so kono na yame. Ibi dlen fana ko ngudoni ni shaka wala wati. Yame. Demsanu nga fi no be de me kanu luku de bulu to shinora ni shaka ka fi no do labo. Lubla couloir kwanana on lazara wakati ibulu ko yame Kajume ko kabumiku asha ga iri duga sani bikanga bara de nyafonga de nyana ha ko dika fi go bu kaka mo iga fi no ni minu be nyu bla couloir kono mo shin lazara wati atuko mina ta dugu kono tina na atuko de atuko dika fi no go mu be no bintu dika dugoro fi no do ya fo mo ibinu odini mako ko sake Sako bu munga ni tante ne bolo ka ko kuma ibna no gole de do ube yere ba ko tante bolo bitami nemna tanga firigoro la shine du dogo joyi ne boro ne tara esomo fe ka ti nyini de ba ne nana go bintu na ma nyini fere kama o te sa sako tere ne kana tana na sega ne fe ko mina ansigi te to go ne bi do kenyere de ya me ne tanga firi do kere de bashio me ka ki na ku mo ko ti chero de ku duge e na menta ko atani ka fini ko shinwera wala sai tina bojo kaka ti dane ka gila kai o te ya ne mo fiere fini ko ni tanga nanga tikile atega ti donga fini o mi tasma wulala o yere buko abana ni yere buko tiga bara la yere buko tobli na tobli nye bibi dadu ya ko mo ko bi fa parce que ne ka to daga daga sigine boto flex abana nga fa yere be mi de abi ijota meta chi la kana na duchira na furgu musu deselen filin ya ka bara de la o be kala da ko barakala ni damne a da pele non ko bi yoro da mari furaga fege sisa barakala be ka daranda i che ka dara be ko dida aka ti che ka finoku ko akla ka publique ko parce que ta fere la ane ko jugu dai ni ti jogo nyede ne kon mufi jogo nyede te mu furle bara de lawa ko tara shaka Jimmy de mum sim ay kom tan min ta dugu kono ya fane ko ne kan clip na ko ni mako fem na ko ne ko bedi ta fe ni de keke ya clip na wa e nyogara bara kala psi ya clip na wa ma ne de ndia il m'a fait ni bonne nika ya pour moi il ka place tiade ha ya fama ne man ta dabo bon mona ya daba kama ne afika swimple ya me tara shaka swimple de bintu ta daka e wo bintu uba bega swimple na be ne kuma ne rek mini nyin ngaw ni kan fini no e ka duta biala nte foi ga ko mo do ba fo ko oluka so kon fini nte do comme tan bin yere ko ne ka to kan change ne afini fini nemseka do ateseka do nteseka do ya nika do tabati jere ni mu finish we ha tanimbo na oh ta jiro ni gala ji ta jiro ni ka dia juna na yo tami imu fa ji solo na dima bunyo fie ne jigo kuma fo ni afi ndo mu al baraka mu metande galon cece ka da mo latino ha moro itara ni shunna na bi yoro ta shunna na wa aka dumini ne tan ta ka dumini ne musoro siri ne tobli ne musoro re siru ne musoro siri chukodi ha ne musoro siri chukodi ne musoro de wa mesi be fle le ko musoro i place tiade ni bitu na fai ibi feka ta ka boyo no ya fo ki so mo do yi wili ko do chunaka ibi ta uri da kan tinne ne fla bela ni bi ka ko dai ka itne do
Teme ka bonyo koro. Na abi na. Aka dugoro ka jayana. Ya maja kusina. Oh kan nugo nere bitani. Ya nere bitani. Kan leta de jume. Fen mene filmero. Boy sa yete sa, gere ka na ya de guru sa. Oh. Bere dugmana de godo. Nere ta don yemu nere. Bintu. Fe abi boy wuli kana. Akayo ni ta kwa ni bintu nana. Ni bintu nana. Ka ki genga ta ofe no. O pate ke na nega duchi ka ba. Allah akbar. Abi, Tanbinu. ne ko ne ga biduru wari misɛn bɛ tabali sanfɛ e m'a ye wa? Ayi ne ma. Sɔgɔmaden na ne ye biduru bila tabali sanfɛ sisan ko n bɛna taa sanni ne ka bitigi la dɛ. Ne tɛ biduru wari misɛn na n t'a la a taara yɔrɔ yɔrɔ. Mɔgɔ si ma don so in kɔnɔ. Ne tɔnɔ Saka ta mɔgɔ si kun tɛ ne n'ale dɔrɔn de fɛ yen. Ne n'ale dɔrɔn de fɛ yen. Ale bɔra a mɛnna. A mɛnna dɔɔni. E m'a kɛ a bɔtɔ e m'a ye ka maga foyi la tabali A sanfɛ. kɔni kun tabaliw yɔrɔ la mɛ ne t'a dɔn n'a sɔrɔ a y'a ta n'a m'a ta dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra baara ye. Dɔrɔmɛ 50. N t'a dɔn mɔgɔ fana y'o ta. Joni wɛrɛ b'a ta nugo. Ne y'a fi i lagalagato i taara k'i bɛ taa baara kɛ den ta kana. Ne taara i taa ni zozo ta kana bila. I t'a la ɲɛ k'i ka 50 tunu na. Mɔgɔ wɛrɛ dɔ ne tɛ wa. Sɔgɔmada in na den bolo falen ba de kun ka bɔ butigi la. Bomu, biscuit. Fɛn caman ba de kun b'a bolo. Tɔnɔ Saka sabali ko ye. Ni bɔ ne kunna ka sabali cogo di? Abi o ye tiɲɛ ye. Ne ma deli wari ta la, ne m'i ka wari ta. E ma deli wari ta, jɔnni de deli wari ta la? Ne m'i ka wari ta. Ne y'a fi ye, ne de ɲɛ de ye a ye kuma e bɛna ne kɛ nkalontigɛ la. Ne bɛ e wa. Ayisa e ka ne kɔnɔ ba e k'i hakili sigi. Bonbon ni fɛn minnu bɛ ne bolo. E k'i hakili sigi sa, i hakili sigi. An bɛ taa n'a ye dɔɔni. An bɛ taa n'a ye dɔɔni. Tanbinu, ne bɛ dugu jɛra ne ma bonbon dun, ne ma siman min. Ne ma taa bitigi la, ne ma bɔ da in fɛ yɛrɛ. Tɔnɔ Saka de bɔra so kɔnɔ. E m'a ta. Ne m'a ta, ne ma s'i ka tabali yɛrɛ kɔrɔ. Ale de kɔni bɔra k'a ka minɛn dɔ bɛ tabali la, a y'a ta ka bɔ. Ne kɔni m'a fɔ n k'a y'i ka wari ta, mɛ ne fɛnɛ m'a ta. Ne tun b'a f'i ye n ko nin b'i ka du ci. E delila ka ne k'i ka dɔrɔmɛ 1 ta fɔlɔ wa? Ayi ko ne ma deli k'o kɛ. Voilà. A nɛ bɛ fɛn bɛɛ la. Ni dini a nɛ bɛ fɛn bɛɛ la. N t'a la ko ne a tɛ k'a fɔ sisan ko ne de y'a ta. Ayi Abi sisan e ka Zo da ka gɛlɛn. N'a sɔrɔ i y'a ta foyi ti bɔ a la. Walahi ne m'i ka wari ta Tanbinu. E m'a ta. Ne m'a ta walahi. A y'a ta sa. Bintu ne y'a f'i ka nin gɛn fura foyi tɛ nin na. Nin laban bɛna i yɛrɛ suɲɛ yan koyi. E k'a kaɲi sa a ma se gɛnni ma e k'a kaɲi. Abi e ko e m'a ta. Walahi Tanbinu ne m'a ta. Ne tɛ wari Ala la. Ne ni Ala cɛ ne m'i ka wari ta. A b'a la dɔn wa? Ni m'a ta. Ni b'a la dɔn wa? Si ka baara la. Donc e m'a ta e bɛ fɛ ko ne de y'a ta sa. Si ka baara la. E k'i nin bɔ a la. E k'i nin bɔ a la. I nin bɔ a la yɛrɛ n b'i deli yɛrɛ i nin bɔ a la. Ne de ka wari ta. Fɛ i ka baara la. Fɛ i ka baara la. Fɛ i ka baara la. Bi duuru n yɛrɛ bɛ taa a ɲɛɲini. Bintu ne yan. Donc ça fait que ne kumakan bato bilen sa kɛ. E ye mun kɛ? E bɛ se ka nin koba in kɛ sisan a daminɛ 50 la. Siɲɛ wɛrɛ a tɛna taa 2000 la wa? I t'o gɛn dɛrɛ f'i b'a fɔ ko ka taa ka baara la. Mais Saka ne y'a bolo la est ce que e yɛrɛ ɲɛkisɛ y'a bolo ne m'a y'a bolo koyi ne tɛ ka waliden juru ta koyi. Salibagatɔ. Ne tɛ ka juru ta wa ne de ka wari taara ni ne ko a kaɲi n jɛnna Saka a ma ban n jɛnna. Allahu akbar. O ye jɛnna n'a y'i yɛrɛ ta yan don min na o don nin bɛ ka mun kɛ e t'a dɔn nka i bolo bɛ k'i kala ye ne bɛ nin dɔn walayi bi dɛ ne bɛ na cogo min i bolo bɛ k'i kala ye. Abi. Tɔnɔ Saka.
Na. Tona Shaka ya fama koyi. Ya fama ko ngira. Suru ta kani sigia na. Fendo rek ya na. Suru ta jona kana. Kara cogo di? Wallahi Tona Shaka ne afatan bini ngaka ni bila kwa yare de bana. Bashi tala. Nuku muya tu nana barake diana ta iko foneta. Kuma nga dugula nyose na de bigere Tona Shaka. An musumanu chama an wa dogo wa boy no ka ambla kana dugwa kono barake diana. An nga ko yamno nyini ngata nai. Me do mam nene do mam nene kon mam nene. Ana na ko amna nyinil. Bashi tala. Me na ne dugwa kono. Nya sanjule. Nya san sabari. Ne kunna takoyi. Me ne ka tal de makla anya na bonne fe na na. Kum yoro munai follow. Na tolo ni mumbe kuna. Ai ni mu. Ajara ne de ulla ni aken kuno. Ajara mu ye boy ga yoro follow la. Tona Shaka ke olu ka dare bitu jona. U ka dare bitu 20h be 21h marol. Iti so ka tai ali terim sofi. Bashi tal ne tabtu de bi fitri. Ja ibo humbila. Ne ma filio wallahi ne ma filio. Donc ko ba jira sai ku take shiba yala de. Donc wi genga bo yala de ko so sa ne tabtu de. Oti jawe ni bura ka take yala ni. Sega sexo. Sega sexo de ale. Sega na so chugo bi ku ro tikedi. Ni yakla ko inna na no ko fe ne ga dabu tu fi. Ya me nek na to ko bo. Nek na to ko bo. Me Tona Shaka wo. Tanbin ne kunya fa tanbin yo. Furum zo ko ni da meteni de ibudi tanbin ya ko beto ne masaka surale ko ne kana ko ne ka to ka binan ko refa me sani nya bara ne be glanda ne be ega ko jibo ne be ga fini do ko ane mangolu ko re an ne me muzon fe barlo ne kuma ka tantori fu o na chebla la nyona afon majani Na chebla nyona chukuri. Ukelela akula amajade akunna ka furu sai so me Tona Shaka wo ne ko iti sika bom so flana horiya ni bana tanbin buka ka ko chaya yere ma chugumno ne da bi de ma kula yere ne bi muso dodo hawo iko kuma en kainde ne bi muso dodo muso mutla tan ka atti foi ka ci bi flana ta aleke lino ko beto ko barahela o to ko nyima yo kuru muso shi da metini ya yere hagili sorol ku kumulo kai ke ine tini na ine na ko yi ni amano go ne bi de men pola fa adana intala fuga ne fare kala igi tege dala bai ura ka kala yai fare kala dera kun to billo amamwa don daro maje mi ta da kala talaje mi ta ka ni ben na tikka ni kumulo kai ne lana de kata lana yuti mo saro flana wonya no bintu yere de flana ta kana ni mo duko ne no abana pe ni ya me teke ne ka barake be ato barake la made ne barake la farika sesa utabani ini kliulo na so le fuli ka fere de ba u be fulane de ma inofu atara mo muzuri ba sai ka nyanya ku duwa na atamu to fa kama bi ka bwala abi awo minata nguna na tiladu sisa metaka itele gam na nogon ko igi bi shodo ke tala yame ni minen ko dore ka ke tala de abi wala bi mojuna ambo ga sura fana yame tanbinu ne ra kuma ko belo
Comme an yɛrɛ dama mun nana an ka dugulamɔgɔ an yɛrɛ dama an bɛɛ n'a ka kan ka to ka sigi du dɔ kɔnɔ yɔrɔ in na ka baro kɛ an caman de don ne kun bɛ fɛ ka taga ni sɔɔni kɛra n bɛ segin n'i ye sɔ daga sigi i bɛ se ka taa i bɛ jija fitiri kɔni ka n'i sɔrɔ yan ne kun bɛ fɛ ka na sufɛla de la o Abi an tɛ sufɛla ko in bɔ a la e yɛrɛ b'a dɔn tɔnɔ Saka tɛ sɔn o ma an ka sufɛla ko in bɔ a la y'a mɛn o ma nɔgɔn a dun jɔmɛ to mɛra ala ko u terimuso dama minnu bɔra u ka dugu la k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la k'u ka baro kɛ k'a bɛna taga yen dɛ mɛ k'ale bɛna sufɛ dɛ ni an ka sufɛla ko in de bɔ a la n ko i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ sɔn o ma ni se ta k'a bila kɛnɛma i b'i da ye ne y'a f'i ko yala ti ɲɛ dɛ a yɔrɔ man jan ko i tɔnɔ Saka yɔrɔ ɲini dɛ ne ka sira t'o la depuis fitiri ne ka da bɛ tugu da a bɛna yala daminɛ awɔ n y'a faamu ni kɔnɔ ta yan ne b'a dɔn a bila ka taa ne b'a dɔn ne kun tɛ se nin bila ka taa ni kɔnɔ ta yan sisan filɛ e bɛ bɔ ka taa ko aw tɔɲɔgɔnw bɛ yen nɔ ko e bɛ t'olu nɔfɛ k'a bɛ taa baro kɛ o mun baro kɛ e la e ka kaɲi sa e ka kaɲi n'a ka dugu la a bɛ taa baro kɛ awɔ a kaɲi i y'a faamu Abi i ka baara kɛ taa ka baara kɛ cogo di ni tiɲɛ na ko e boyi a b'a to n'a kɔnɔ ta sisan e de bɛna a bɛna k'i don ne t'a dun ta dɛ awɔ o ye tiɲɛ taa furu la wa k'e bɛ se ka i bɔ yan dɛ n'i bɔra yan n'i t'i ka minɛnw ko i kan ka sɔkɛ ta la siɲɛ wɛrɛ i b'a f'u ye k'u kana baro kɛ an yɛrɛ fɛ yen y'a mɛn ayi u tɛ se yan dɛ f'i ka baara kɛ dɔrɔn mɔgɔ tɛna baro kɛ fɛ yan dɛ Saka i fana ka kuma kelen dɛ mɔgɔ tɛna baro kɛ u nana u ka baara de la u mana baro kɛ la o ye tiɲɛ u b'u to nin baro kɛ ninnu fɛn na sisan a bɛ na fɔlɔ na aw bɛna taa baro kɛ mun na sisan muso ni cɛw tɛ yan ayi cɛ kelen dɔrɔn de b'a la olu o y'an kɔrɔkɛw n'an kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw e n'u bɛ fa la wa k'i bɔ an kunna wa k'i kɔrɔ u b'an ka dugulamɔgɔw de don a filɛ nin ye rendez-vous di e lakalatɔ bɛ o to yen ka taa Saka faamuyara sa n'a ye kɔnɔ ta i kelen b'i jɔ n'a ye awɔ n y'a mɛn Abi kan ka baara kɛ kan Bintu ka segin ni jumɛn Amina yarabi n bɛna e bɛ taa min n bɛ taa n ka feerekɛyɔrɔ la sa ne nana tilela dɔrɔn de dun Bintu a lajɛ sa n'a fɔra ko ne ɲɔgɔnna dutigi baden de bɛ jamana in kɔnɔ bi minnu bɛ ka nin su n'u nana u bɛ na so o y'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɛ yen baarakɛla de bɛ yen baasi t'a la komi e ti sigi so ka ban baarakɛla min bɛ sigi so ne y'o ta o y'a bannen a bɛ na dɛ tan Bintu e ma foyi faamu ayi n t'a fɔ tan Bintu yɛrɛ wa a ɲɛna de ma fɔ tan Bintu a kɔfɛ kɔni Bintu de don Bintu e ma foyi faamu kɛnɛmana feere de tɛ o de man ne ya i bɛ lafiya san i k'a fɔ a ye ne tɛ k'o gérer fo ne k'an yɛrɛ furulen ka don so in kɔnɔ yan nɔ a dan ou bien Amira en cansa. Woi, pasa. Kena serah juga. Tara. Kena serah. Ini serah bahasa yang gue. Hah? Ayo kena serah. Ini dah serah aku juga. No, kena serah. Ih, kena serah. Tapi ya kena dulu, salah. Coba. Kau kaya. Tahu. Ibu iri musuh main sah? Terus sama. Saya lah. Oke. Ikut ini. Bintu tahu mana naruh. Aku amena dah. Oh, betul lah. Sama gitu. Ik mafu kib na nedene. Musuh filanan gula. Boleh punya. Kan nunggu. Ama kiri dong. Itu na siya. Itan bin boro kalau ni suruh kunin. Aywa. Bintu de minta, awalnya de minta. Ike me. Tanusha ni bisirane bisira cogo di bisira wa kuni tentative mun na no fe
Ah, o eso. Tona Shaka kana namalesa. Aí será. Ina namalesa. Ai, abu sisa baro. O me ko ta ba. Nini ita saka bla. Bintu be ka mun yore ce so ko. Ayi fio ni toke. Ni bo ke muna. Ibi yoki penina. Fukanye. Ni na kun tere yolade. Ni be yoki pele fukanye. Shebi fini e musul apete de la ko. Shaka. Ja barakela kanu de karita. Kujugu. Aya. Tona Shaka ni on ta gado. Ante so erer mi muso soro kele nga soro la mi ne ganye. Ima ne ga dumun ne ne ya. Wallahi jande. Ayo bitu ma dika tumli ka. Ni odo de binin na yele mana. Yele mana de. Mo ne ko chanye na. Ni ke ko ba bedu. Ma bedu. O jawe ma bedu. Wa be juga nin be. Isi ga lebe. Ya boya. No me le tusa. Nyami obi chanye kuju. Oju faitala. Allah. No bintu ko nyaro ko de bani. Ani ko ngata muska giyo. Yoro. Baji. Aya nga to don na fo. Nga ko no don. Abi balala de ni woni ni me boya. Bashi tala min je ba bla ta dukula. Ami ko ka ti wa kala. Ya fama. Nyami to. Obi jani sa to na sha. Abi. Na dele de. Wa ta mi dale. Habi. Awani nana. Man den dubu. Angata. Je ne singena kui. Wadde ni singena. Klela godo. Awo klela don baje. Don baje. Ay, tona shagad. Nta absogon. Absogon. Ka kare. Ngana sisa na kuma sira. Anne na kuma masege. Sika na chumo ka ta jukudi. Ngadu gona kana chumo ka shaka. Ai ta jugara so. Ni bro so ngana ni shoot ete du. Kana ka sabalisa. Kana na ngume ni kuma shama isa. Ni kana ni kuma ika musu amaklela mako. Ne afika ni ki. Ato ma jaw tan binu. Atoma ja jugudi. Na kuma de 14h ni. Kuma bi kana ne ba. Ibu amuna da mata. Ni ku ne ga to bi ga ko ka. Kuma chama ni getene ni singeni do yame. Abi sai ga ta tle na mbote yame. Abi dole mu ne sa klela mu ha. Tu be muna. Ai kana na da klela. Ne meta. E bi ta ga dugula. Bintu. Shaka. Aballe. Ngera. Ni munega. Ebe kan mun de furumso jogode. Ma furumso jogode aka to dugo no tiya Shaka. Kuma no. Ni ma bok ma be tumudo so ma dafe kata sugulaw. Eti balwa. Ne bi balu de. Shaka. Nere de si mata ke ne ko nyere kai. Bashi tala. Ni ka boy ne nga fere. Abe ku ni nyere di. Nyere. Anyena. Kuma de ne ke fa hitu e fola. Ali war man so no kun to tuko. Ne bi fendo ke wala sa nga se ka dunda so. O be chen me eti se ga ne mago nya fe benyeni. Ne mago bi jo fendo la ti se ne ka tan jo ni eko di. Me o nye juru je do. Nye juru mangaja. Adama di fe mu setiye. Imangi nye tanako so ne bi ti bla sira juru ka. Ne be nye. Ibi tani ka ko dondon di. Ne be nye jo fe la Shaka. Iba soro asebe ni. Ne be ka bara de ka kan war soro wa mi ta do. Kada ka ibe ka shara de soso ko bara ke. Ika stratinere la bile bitu. Ika stratinere la bile bitu. Ne be wa na shufe. Mwana na shufe bitu kana ni da ka baya bani. Mo saka mga la bile ni mafuki makena de. Ibi tano isenga ni ro ikli la ba. Ne bi tle su ko no fere la mi senga o. Me e furu la. Nana ko ngandare o. E furu la su de ma wai ka ta kle ka senga wa. Kasoka ni jone make senga ni do. Ne bi ka ta do de kenyere. Ne bi ka ta do de kenyere Shaka ifana ko ikan wo de famu mene. E kan wo de famu. Biti kan ni miri da ya fuma. Ikan ni miri da. O shita la ko juge gwe. Ni ebi jini fla de do la ki da kala ka tabe sro ga bitu. O mi ko e kono. Shaka. Shaka sabali.
o de dali bɛ ne lafiya i ka sugu la n'o dali e filɛ dali tɛ ne lafiya ne b'a dɔn e cɛ min o de dali bɛ ne lafiya dɛ ayiwa furumuso jugu to ye n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i baara bɛna don i ka furu la dɔrɔn i b'o baara bila i ka furu de kama i y'a faamu ou bien i ka furu in to yen i ka t'o baara la n'i bɛ jɛn n'o ye Siaka ne ti furu in to yen wa ne bɛ n ka baara kɛ baasi t'a la o kuma komi o don ka ban solution min b'a la sisan o ye min ye i b'a essayer i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ sugu ta in jɔ ou bien i ka kɛ ni i bɛ bɔ 10 heures i bɛ segin 14 heures i ma kuma yɛrɛ Siaka sugu taga in ne t'a jɔ wa ko ne bɛ n ka tagali heure falen ou bien ko ne bɛ n ka nali heure feere n t'a falen n bɛ bɔ heure min don o don n bɛ bɔ heure 1 na n bɛ don heure min don o don n bɛ don heure 1 na i y'a mɛn wa sugu taga in t'a jɔ ni den bɛ yen nɔ ka ban o yɛrɛ t'a ba dɔn yɛrɛ to n k'o sɔrɔ fɔlɔ o t'a ba dɔn kana kɛ ba bɛ kule yala la ɲaɲaɲaɲa ko k'a bɛ taa fɛn na dugu mana jɛ ka ban n'i bɛ soli ka bɔ pewu i tɛ foyi ɲɛ cɛ i bɛ taa baarakɛla ta ka n'o bila o de bɛ ka ne ka dilan da ne bɛ ka baarakɛla sara don e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne bɛ ka taa wari kɛ ka baara kɛ ka wari min sɔrɔ Siaka ne bɛ k'o de kɛ ka baarakɛla sara baarakɛla tɛ k'a kɛ ne fu baasi t'a la ne bɛ ka baarakɛla sara de baasi t'a la a sara bɛna bonya ne b'a dɔn a sara bɛna bonya sɔɔni a bɛ bonya e k'i ta kɛ ten n'Ala sɔnn'a ma ni ye mun ye n na n dɔrɔn ko n ka baara dabila ni ne ko sisan k'i sigi so kɔnɔ ne kana taa baara kɛ a bɛ diya i ye n bɛ taa n ka baara kɛ dɛ ne bɛ taa n ka baara kɛ n bɛ taa bi n'a diya n'a bɛ bɛn i ma Siaka ka bɛn i ma n'a tɛ bɛn i ma i k'a to yen ne bɛ taa n ka baara kɛ e b'o de fɔ ma ba taara mɔgɔ ye musojugu tigɛ foyi musojugu Kana Siaka ko mankan de bɛ yen nɔ an bɛɛ tɛ bi fiya ni ka sigi ni muso sugu dɔ ye quoi i ma ya an bɛ ne mun i mana fɛn fɛn bin a tɛ sɔn kana Siaka yɛrɛ ne ko n k'i mun dɔn dɔrɔn n fɛ k'e tɔɔrɔlen ye sa e mun sa ne bɛ ban tɔn dɔrɔn de don a bɛ k'i ni de tiɲɛ quoi ne mana fɔ bitu ka n dabila a t'a dabila bilen a jo t'a la i ko i b'a ko kɛ girin dɛ tuguni a tɛ kɛ girin dɛ i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni de sinon a ma ɲi dɛ ne y'a dɔn dɔɔni ni ko i ka taa ni ko in ye dɔɔni dɔɔni de kana Siaka ni Binta in bɛna ban sisan ou bien a banni tɛ e ma bilen de problème t'a la sisan i b'a fɔ a ye wulada na i bɛna bɔ i bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ i y'a faamu wa i bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ i sen na quoi donc ko i bɛ sɔn ka mɛn yen dɔɔni quoi i y'a faamu wa donc n'o kɛra n'a ye ne ɲininka ne b'a fɔ n'i ka taa n k'i ka ko yɛrɛ ne kɛ tuguni bilen quoi i y'a faamu wa donc o la ɲɔgɔn sɔrɔ n'i bɛ bɔ n'i ka telefɔni fɛ dɛ n b'i wele quoi n'i bɔra dɔrɔn i ka dan kɔfɛ k'a ye n'a ye dɛ i y'a mɛn wa k'i bɔ dɔrɔn a tɛ mɛn ne yɛrɛ bɛ bɔ i wele quoi an bɛ taa yɔrɔ dɔ la i y'a faamu wa o bɛ diya ne ye sa voilà jugu tigɛ foyi foyi kɔ i mun sa nin bɛ ban sisan ne donna i bɛ lafiya de i bɛ lafiya fo k'a fɔ k'i bɛ lafiya a m'o ko teliya ne ko e ko ye dumuni dɔ dɔn wa ma foyi dun n'an ka taa ni dumuni i ka dumuni na ni dumuni na dumuni bin tun bɛ kɛ dusu tiɲɛ kɔ Salasigi lalai kana mamangi ka duwawu kɛ i mana taa i k'i sigi ka ɲɛ tasuma cɛlaw bɛ don ŋa bɔ o bɛ kɛ de taa n'a ye i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ samaranintigi bɛ don ŋa bɔ o bɛ ma bi duwawu kɛ ala nin y'an ka dugu kan bilasira dɔnkili de ye salasigi lalai mama bi duwawu kɛ i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ tasuma cɛlaw bɛ don ŋa bɔ o bɛ kɛ de taa n'a ye i duwawu kɛ i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ tasuma cɛlaw bɛ don ŋa bɔ o bɛ kɛ de taa n'a ye i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ samaranintigi bɛ don ŋa bɔ mama bɛ duwawu kɛ salasigi lalai mama k'i ka duwawu kɛ i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ tasuma cɛlaw bɛ don ŋa bɔ Abi tanti Abi bi tɛ nin ye wa tanti ni an ka dugu kɔnɔ bilasira dɔnkili tanti awɔ a tiɲɛ na dɔnkili in ka di kɔni yɔrɔ dɛ mais Abi kuntini dɔnkili in kɔfɛ kɔni tanti yɛrɛ kɔni
Awa tanti siro ne ni mam ne kay bora kuman. Ma fo wa Yin blandal la bi. nyimba do ne o de bi ga dongili da wala yin ga ngok mangok da dalla nya fam si aya nya rab na sheta kan si Nya mi. Iya, iya. ala ma era bisinga jugan so abi Antan binu shaka dunde tana shaka bora awa bora ale te sigwe ale ta de nyo yendara ka mi yara mi ta dara rabia wala abi sugu era de te sisan me taga me ma to ni tlela dun kuma me soro ka taga ibe segi juna wala awa me songa segi juna de fitiri be songa sora tan binu ali ti shugo indon abi ka shugo yin fana okay o fana fokun ai ko mi tina ta jona wala ne afa ai nti shugo fitiri be songa sora shaka Meme ta. Omi Ebi sika da walde ka tuburi kanu o black lela min mula. shaka ifana ka sabalita ne walde blatlela walde ta ni bara de la Ba sika da ta ka sumana. Min mana bana sandu. ai tana shaka ni mine fitini gene dara kolbi mun ne ne kala ba Abu fenge. abi ebi ka bara ga tile ngona abi ga digela aya tika frike ko eta ku Aya tika fuikala. Abe mola e make. na mola le mo ya yere nori o Ba ka wuti jite. Kiti hine do. nigo shaka imma mi yere diningan na kuma jaeyo mun le kebe ki noro na sane Me da ku kana ni dini ni nana na ne nen nana bana sandu. Abe fo se ko shaka mfure no. Ha? To ala ha? ala sisan shaka maga kun abila sa Daga le na farkala da ya. ite mana ko dabla docteur were de ya Docteur were wa. Ali ne ta docteur yake. Anna ni de fiye no. Ya kuma. abi yoro minen to ma aya to man cha abla ka tasuma kan bina to man cha aya kai e ka ta fe na sa. Ni fe na ta ban sa. Mire nunche. ai eta jugara sa Tare ne sumana. Tile boni. Ha? Ya ye bukin fo. faranela Dan ni to chaka ta. Ma. Nita. Ne mu ji. Fana ita vil don. I ma do fo le bi yere black la ka fo semblant mo. Ni black tan ne ya. tara ni be kun fare gana Buensa. shaka har fultala ibna dora kan yi ke mu goka Fuli ga wal so de ko. kuma ni ga so da ti fulgari ka ba ko te De ne kulta to. manon sigile sara di shaka ko ke na kan adu so gono ni ka ba ko te Abi. tana Sawa. Edu e musole numna. ai fai Iya yo tace. Anya fo mbe. dubu yana fini kumina don Abu bai muyu. Fenyi ni do ni na fenyi na ujagu e du nyana fini ki mine.
Ya. Mais nous quoi dugu yɛrɛ la o. Sariya jumɛn b'a ka dugu in na tan? Kana saka an ka dugu ka di dɛ. An ka dugu kɔni na. An ka dugu la muso t'a bɔ cɛ ta la dɛ ni cɛ ko ko fɛn fɛn a dagalen tɛ muso k'a fɔ ko ayi. Fɛn o fɛn? Fɛn o fɛn kana saka. Cogo di? E k'a ɲɛfɔ tan. An ka dugu kɔni ka di dɛ. Hali par exemple ni musoman groupe n'an bɛ ka tɛmɛ. An kɔrɔkɛw cɛmannin dɔw sigilen tɛ k'an wele ten ayi tɛmɛ ka na don an ka sokɔnɔna fura an bɛ don k'a fura. A bɛ don a tɛ ban. An tɛ ban an ka dugu kɔnɔna kɔni cɛ yɛrɛ t'a fɔ ko tantɔ ko muso bɛ a fɔ ko. Hali n'a ma furu. Hali n'a ma furu. O bɛ Mali kɔnɔ yan? An ka dugu la kɔni o bɛ yen dɛ. A ka dugu in ka di koyi. Cɛ bonyani n'an ka dugu la dɛ. Tutu ye nin mɛn e ko an tɛna fɛɛrɛ kɛ ka taga foroko dɔ ɲɛɲini yɔrɔ foro bɛ yen. Foro bɛ yen nɔ. E ko an tɛ taa e furu ɲini na tɛ koyi a b'i kelen k'a fɔ nin ko muso t'a fɔ a y'olu ka dugu la i t'a kun t'o de ya foroko dɛsɛ de b'i la yan da kun y'o ye ko min b'a fɔ ne ma ayi ka ban ni n taara yen nɔ ni ye dɔ sɔrɔ yen n'o t'a fɔ ayi o t'a bannen ala e bɛ ɲina min kɔ yɔrɔw de tɛ kelen yɔrɔw de tɛ kelen yen ni yan tɛ kelen ye yen ni yan tɛ kelen ya komi yen ni yan tɛ kelen ka ban an bɛ déménager i y'a faamu déménagement mana kɛ sisan a bɛ kɛ kelen e ka déménager an ka nin kuma bɛ bila sa k'i ka ji bɔ ka d'i ma i bɛ ko wa e ma yɔrɔ depuis wagati jumɛn depuis ni fɛn na waati e bɛ ji sigi ne ye a ka ɲi masa ma comme ne tɛ fɛn na bi de o i tɛ fɛn na bi a ka ɲi ayi ka ne bɛ se k'a sigi a bi i b'a sigi ne k'a sigi ayi e k'a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ taa sigi Bintu i ko i ka ji la a bi o ti kabako ye Abi kana taa ji bɔ e sigi ne yɛrɛ bɛ taa bɔ e de bɛ n'i ko wa ne ko e ta kun e dan t'i ka ji de sɔrɔ yan i sigi nɔ na Abi ni ji yɛrɛ fɛ taa an ka ji bɔ Abi kana wuli dɛ i sigi ne yɛrɛ bɛ taa ji bɔ Bintu i sigi n kɛra ne ko e ta de ye mun ye tan dɛ ne b'a fɔ e de ta ye mun ye e dan t'i ka kolo yan sɔn'o cɛ minɔgɔ bɛ na fɔlɔ ji soli ka dɛ Abi a ka ɲi n bɛ ji soli ka d'a ma n k'i ka ji fɛ mun de kɛra tan ne ko e dan tɛ e ka mi de yan ne dan t'o ye e mɔgɔ bɛ Abi de ka ji la Abi kana taa ji soli ne de bɛ ji soli ka d'i ma ne kɛ n ka ji soli ka d'a ma Abi sigi nɔ na Bintu ni e ye muso ye e ka ne dala minɛ bilen depuis wagati jumɛn e bɛ kɛ o fini na ko bi kelen dama k'i b'i jɔ k'i bɛ ji bɔ k'i ko i ka ji la wa t'i ka ji min a bɛ wuli a b'i sigi a b'i wuli a b'i sigi ne de ye ta baara la Saka de ye ta baara la tan min awɔ e bɛ jɔn de fɛ yen minɔgɔ b'i fa awɔ ne bɛ de ka so to voilà a bɛ ne de fɛ yen nɔ a bɛ e de fɛ yen ne de b'a ka kalo sara sara wa ne de sera n'a y'i fɛ yan baasi t'a la ne de bɛ se k'a gɛn fana ne bɛ se k'a gɛn fana i b'a fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ awɔ n b'a fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ awɔ o mun ka dugu aw ka dugu yɔrɔ ma jan yɔrɔ ayi baasi t'a la ne y'aw fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ n bɛ t'u ka dugu la ka taa dɔ ta ka na mun tɛna ne sɔsɔ o de b'i kɔnɔ a mɛn nɔ mɛ n'i y'a kɔrɔ bɛ i ti nimisa a b'i sigi wuli ka taga a b'i k'i sigi n'i bɛ hɛrɛ n'i ka wuli ka taga a b'i ka ji soli Bintu tɛ yan sigi nɔ ne yɛrɛ bɛ taa ji in soli ka taa ji sigi ɲɛgɛn na kana Saka ji ko i ka ji la kana Saka kana nin bɛɛ kɛ mankan ye sa i deli la a to yen tantɔ kɛ n ko a la awɔ i ko a la i deli la ne ko tɛ ka ban ne ko i k'ale bɛ n'i occupé na i ko bi t'a la sa sini ta ne yɛrɛ b'o sigi min b'i ta n bɛ fɛ k'i débarrasser ka bɔ a la quoi i b'a kɛ ale y'a kɛ i n'a fɔ k'a mɔgɔ tɛ ne na de ka ne kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn yɛrɛ ka du kɔnɔ est-ce que muso kan k'a cɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ayiwa i yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la dɛ wa n'i yɛrɛ donna n'i ye nin kelen kɛ sa furu dɛ ne ma fɛ an ka dugu la ni sa furu la muso n'a bɛɛ da bɛ ta ɲa tuma ten k'a fɔ k'i ma ka di n ye k'a fɔ ko n'i donna k'i manamana ko ninnu ni fɛnw na k'i désintéressé a b'i to yen dɛ i y'a faamu wa baasi t'a la tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ in na i y'a faamu kana o don na i sumayala dɛ i sumayala o don na o don ta tun ye sufɛla mɛ n'an bi ta kɛ tilegafɛ ou bien wulafɛla nin quoi i y'a faamu o don ta i sumayala yɛrɛ yɛrɛ de soso kun bɛ ne ka ko ban i yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ in dɔn e bɛ ne bila ka taa nin yɔrɔ in na ja soso de b'i ta i bɛ taa ne kelen bila o la i bɛ sɔn ka ban ka na joona soso kun na taa ni ne i fɔ ma sa tɔnɔ Saka n ko ne tun bɛ baaramisɛnnin dɔ de la yan nɔ pour que n ka yafa an ni ɲɔgɔn sɔrɔ yen o tɛ kɛ sufɛla ye dɛ i y'a faamu n t'i fɛ pali kɛ minɛ awɔ n y'a ji sigi sa Guru ni ye
ye cɛla sigi kuruni ye sigi kuruni ni ye kuruni ye ni ye cɛla sigi kuruni ye sigi kuruni ne ka mɛn muso lo ma sigi kuruni tanti ne ka mɛn muso lo ma sigi kuruni I furu cɛman ni wele I boli ka to lamɛn ka n'o suruntu o ma deli suruntu la o k'i furu cɛ bɛrɛ dɔ ye jɔnbɛ ni ɲɛsigi ne ka mɛn muso lo ma sigi kuruni I burankɛ ma ni wele I cɛ wolofa ma ni wele I boli ka to lamɛn ka n'o dɔgɔya sigi kuruni o ma deli dɔgɔya la o k'i wolofa bɛrɛ dɔ ye jɔnbɛ ni da kan ne ka mɛn muso lo ma sigi kuruni I buramuso ma ni wele I cɛ wolofa ma ni wele awɔ I boli ka to lamɛn ka n'o dɔgɔya o ma deli dɔgɔya la o k'i wolofa bɛrɛ dɔ ye sigi kuruni jɔnbɛ ni ɲɛsigi ne ka mɛn muso lo ma ni ye kuruni ye ni ye cɛlasigi kuruni ye sigi kuruni ni ye kuruni ye ni ye cɛlasigi kuruni ye sigi kuruni awɔ a jara yɔrɔ koro tanti wale a jara sa mɔdɔ miiri de bɛ to ka jɛnya olu la bɛ to ka dɔnkili ninnu da sunɔgɔ tɛ n'a bi sunɔgɔ tɛ n'a bi tonton je yɛrɛ tɛ zugu dun na a mi se jugu dɔn na e bɛna zugu dɔn ne de e bɛna zugu dɔn ne a b'i de ne b'e ladi e joli ne fɛ e taara sugu de la o Bintu siya ka sabali a bi nin ye mun ye a tɛ sa tanbin ne kun b'a dɔn kana kuma e kun ti jɛngɛ na sa siya ka tɛgɛ kɔnɔ e kun b'o dɔn barakɛla tɛ wa a balila ani barakɛla don o kɔrɔ kana zugu dɔn barakɛla ka ne jɔlen to n ka zugu dɔn ninnu ka dugu jɔ ninnu ka dugu la Siaka ninnu ka dugu la n'i kan ka zugu dɔn ti cɛ kan fɛ sɔsɔ donc an ka dugu la an bɛ cɛ kan sɔsɔ e delila k'e kan sɔsɔ e bɛ k'i n'i jɔ ko ni i furukɛ ma nin wele k'i bolo ka to la ne bɛ e wele e b'i da k'i kɔbɔ fiɲɛ na i tɛ ne ka wele labɛn n tɛ kɔrɔmatigɛli don de sa Siaka kuma dɔ ni miiri yɛrɛ i ka jeli ye sisan de ya e miiri bɛ janya kɛ i bɛ fɛ e tɛ ka taa sugu la o tɛ sa sugu yɛrɛ de man di sa an tɛ fɛ k'a dabila dɛ n tɛna dabila sa ne bɛ ka i cɛ buruja sugu bɛ se ka ja e la cogo di sugu bɛ se ka ja e la cogo di o tuma ala tɛ sanfɛ yan hali sini n bɛ zugu dɔn n'a ye n'i ye zugu dɔn i bɛ zugu dɔn ni ka zugu dɔn o ye mun ko kolokolo ye yɛrɛ i b'a daminɛ tan dɔ yɔrɔ min k'i jate minɛ sisan i tɛ sabali e kɛ i tɛ a bi ko i t'a dabila Tanbinu tɛ e kɔni k'i jija n bɛ ka min si sɔn n'a jɔra e la n bɛ e da dibi la ne tɛ fara waliden la ne de sera ni waliden ye yan ayiwa walimuso kana foyi fɛ maa min ji m'u ka dugu la e bɛ fɛ ka mun fɔ sa ko ne m'a fɔ dɛ m'a fɔ o bɛna bu i yɛrɛ de da i m'o mɛn ne da Tanbinu sisan ne ma minɛ e b'a kalama ne b'a dɔn i ma minɛ o b'a tiɲɛ de an t'aw dɔn de baasi t'a la sabali bani parce que ko in bɛɛ bɛ ka daminɛ i bɛ to so de n'i jɔrɔlen don ka na ko mɔgɔ wɛrɛ ka na i cɛ donc e bɛ ka lajɛ ala ti m'o la k'a kɛ i n'a fɔ importance e mɔgɔ b'i cɛ la wa e yɛrɛ b'a dɔn ne ka baara o baara ne t'a kɛ yan o b'a la hali n'a bɛ ka baaraw kɛ ale de bɛ si e kɔfɛ yan baasi t'a la komi a tɛ sigi ba n'a ye si a bɛna si daminɛ ka ban ko mɔdu ka ban o kɔrɔbɔ n'i y'o kɔrɔbɔ n'i ma dun kala a kunjugu kan i tulo b'a la bi kuma min bɛ ka fɔ i tulo b'a la n'a y'a kɔrɔbɔ ni dun b'a kala i b'a dɔn n ka kɔma deli ka se depuis nana bi bonya ayiwa sugu tɛ mun ɲɛngoya ta e t'i occupé na mɔgɔ wɛrɛ t'a occupé e k'a kɔrɔbɔ sa Siaka ne tɛ ne dɔn e bɛna nin don a kɔrɔbɔ Abi Tanbinu e dun jɔlen bi yan ne ma ŋɛnɛ e ma ŋɛnɛ e ka minɛnɔgɔw to ne filɛ k'e ma ŋɛnɛ mun bana b'e la ne yɛrɛ de fari bɛɛ bɛ ka n dimi o tɛ pali ye kɔni e daraka ko ɲɛnabɔ wa Abi an m'o ko kɛ cogo di sisan na denmisɛnnin dɔ ci a ka mura fura dɔ san ka na Tanbinu mura tɛ ne la ne ma ŋɛnɛ de ne sɛgɛnna de e sɛgɛnna mun de la sisan tobili ni baara misɛnnin ninnu na Tanbinu yɛrɛ kɛ ka bitɔn in tobi walayi ne sɛgɛnna dɛ Abi e ko jumɛn ne m'a mɛn hali yɛrɛ ka bitɔn in tobi ne ka bi tobili kɛ parce que k'e sɛgɛnna o tuma e ta kun ye jumɛn ye du in kɔnɔ baara mɛ Tanbinu ni mɔgɔ ma ŋɛnɛ dun Tɔnɔ Siawa yɛrɛ ko k'ale b'i ka dumuni de fɛ bi i tɛ tobili kɛ bi
Shaka de ndo da ke ko fane ya. Ai de. Abi depuis quand ni en ne ce? Tanbinu. Ima me ce. Tanbinu eri kan ga tobili ke bi. Wallahi do kera. Tanbinu nogo tono sha ine tila. Ibi ka ce se ga ni na fa fala toni. Abi depuis quand? Tanbinu tono sha ga mago weri ga dumun nabi. Abi depuis quand e ke e ba fone nyana ko ne kan ga tobili ka ne ga occupé ne ma kuma jugu fo sa i chere di. Ne ko ina tila ne Tanbinu. Tanbinu cem ne ga ne don sa ne ko tono sha ga ita kana fere ke ne kama wa ai ta kana tobili ga. Ba ai ta kana cela tigi ga. Ai ne da balwa na so. E kele ki mago bi cela ko fere ke Tanbinu ale sa i dilla ere di. Ai abi ne man na ne de e de nanan ne du ngono sa. Ni diga nga foye jire nyoro jole nyana. Abi. Ai eta songadi. Nini e yela matoy ke ebna donere de contrôle di ngona bi. E biga minonje e bita. Eti sega mara ne fi. Ni mara baliti ne dukele ko. Ndi mun so garba to dogale sa ke ebna kana kuma nya fala ne. Ngara. Ni e do bale be sna kelela. Ni ne do. Ai ni ne do. Ngara. Kanta ga fane ko ne sina kele de kele no ka kuma do abida be dajura kuma do le abiya shaka doni dajura kuma ima galo tiga da ne bitu abin da kiga manyi ne mai sake ne ga duci me ne kofi ne ta do kiga duci me ga barakala ne ka barakala te akan manga chaman mai ne ga zama mun de kele no ite fara din na kisa ne de na abi parler jole sora abi ga no no le do abi ma daraga ko nyana bo ko bi ko ne cema go ben yera ka dumunna ko ne kan akili ton cela ko ne kan baro ge bi kale sengene du kam barake de tagana dugona ba sara kalo katla ki jotun ka dawa ne da kale sengene du kunne da kan barake bintu ya na furo ko ni nyuguna demiseni de beke e kale ka fu ke tugula e mawre kan molo ya ay tene fie e kan to binde e fana dala kaya do ne dala kan dege me anye wala e beka bara be de toile bu e tegi ka fufu de ja fura bi me e kale na furo ko ni nyuguna di shimi de nono ka sabe mamuno fe ni de ta sha ko nono ka sabe mo no fe to bla e be chuchu la nono ka sabe aiwa awo abita de o ako mi nyugo malo do agebitu agenga boya ande wo for mi mene kono ne rebo do abi iga mi non da telia eti shine fe bi idella mo ni de nana na ide wa bi ta bi abara ko ni abe bani itina wole diege ngabla ibu kasara do ni nge ni mbla sani fe do bandi do tarana wo ga tana ati to ne kon fe abi iga mi non che ga ta de ta to di takla go o mana genti no muna ta mana gen de ko eta kunde ne de mana abi bla bana abi walde na ni ka tiga mi non te kata Tanbinu sale man ta dabu be ka mo fi ay tien de fi ya pour moi ay tien de fi atata oroshi abara de ke na bara de na ni abi dun ro be ne na mi amno abi iga mi non te kata na ni abi de me abi iga mi non ne na ti de duna nyona ne na ti de duna aya ta fosa ne bi ta sula ni ne na ne soro abi ni ne na ne soro dingona ami dun tla ta sula ti ta oroshi fugusa mun dam nabi ni se na to widla ni kele ne buga dubara beke ne kele ne buga beke o kan atanga be am jega ke ona bora kuma ola ma ta fole bi kele la bintu bi genga ta ya ata gliam era so kuma bi da won ne ta do ne e bi janja kele ne fa me ko nyi ni do ne kana chuan ko ni be ke jagusa kele da me ka ta te bashikala no mu fi ki imagine o daga fare ki pose do ni ka to wati binana e bi green nyanya la ka sale do da me ne bana ka bitu an ujo folo ka bi sebe ka batu bilima ko pascal bi na ti sa ni ba te ga da madade aiwa kuma jara da ka dilla lamta o tanga dinu ko nyina botin ja ouais oui am tugu ko kaya courage nende fiti itulla Ina shawayere sira sabale tinsa ikin do mausa ni nain chuchura nyogon kon dogo la
Nte doge ten. Ni ma fe mo be do wa. A se bi na na chuni. Ni ko ma ke dugu la bi ni dugu. Di me blue for la. Abi yegi jasi ba. Ni ko mu mi ke jenye ma de le. Wani bintu bura ni ko kilin galama. Abi wula se ka sisa o saraka bo da ki kuma yelama. Yo de kadiya. Oh, amna ko tu don de la sai ke be bar semeni were ne da fi semeni were na la fama ma ko do shiri. E puis ku. Ni ko tan. Oh, kana princesa. Ne president do ka e ka teme e ka bo bella de ka nyi don. E jasi doni. Hein? Ah, Nyam. bi dala la sa. Oh. Ai sa busa ko mu foi kala sa. Oh, imaya. Ini wa kala sa. Oh. Oh, yen ba be kala mo. Oh. Yo me tanto. Tan minu na ko etana shaka tira songa wuli. Ah? Ata ya songa wuli. Abina ere mare. Abi ye che faka. Ai ni ba fare abina ere mare. Abina ere mare tan binu. Asina jiki. Asina. Masa. Libe nke tuko disa. Shaka. Tan binu. Nanga ta doteru wele kana ni ma foi ka abina ere mare yawo. Nanga ta doteru wele. Ayi ijota. Pigiri ndo be mbolo sokona. Era se go kya. Mese. Oh, kana. Awulila. Tan binu awula. Masa. Una. Shaka. Muisoro. Iyo mzungu. Masa ga nya mini ni bolo dimi. Antira do tesola. Kai. Tungo ko ga cha kai. Okay. Nanga jiro dina. Wala nyawe ga jiro sulu ga de. Nyawe ga jiro sulu. Nanji. Shaka jonga kuma bani. Jonga kuma ife bani. Mu de ka tande? Mago de bilaw. Jumena. Ngoma fi nyana de. Abi ma ka mi non dama bi. Ka ya faka ma rutu ko so. Yame. Ngoma sare dali. Ima sarama. Je bitu fara walde la sa. Ai mun de ke ila bi ni mun che. Nini. E se ka ko ke bo o blaga ta tuburi eno be no ka. Bengali kodo de ne de man na iri. Ne ko nga ka ta bitalio. Odongo ngoma gen yi panye chakunga sabali ni kuma ndade ikuma fukunti ka kuma me komi nyenda de ka twesa ongo bimina fi islam ya ere konnana mi fe ham no da machine ere be abtuga dugula abana kuma chama ere ni ke kanabi nya da ba kuma ere ka fi islam ya ere pour que kele kana ke foi kana ka tuko so abana Into atituka so kine doni se ibn ni afika na goldi gina aka baraka dai ha ni fe me ka kuma mine de nyimi ha ni dese ne do asara la fo ne re ba asara ai akai ni dese ma asara la fo ne ba asara shaka ne ma desa asara la me abitari abi desara ka baralo ni e odun abi bi joni ma kunere kan barage ni yo e barakalla do marabali abuka do ako singoro don aka ta abi feki ni ala de gere no ada ke be ka mun dane ka obi mum so ni ala cheje ade maya abi demisi ni data no na sa shaka ne tay ka sare la dorne su ne ka foi tala ku e se ga talim bali ne dan ka sare la di abi be me ab so kono abi tala na na sa o eni bibitu be na ka ko e na ta ka dugula ai katami ama be o ga de to na sha o ka bara madiwa an be na ka wo ama be ka abi ibi kam non che shini be bi ka ko dugula kuma chama ere ti bi kai na kwe parce que neta off flat ne tanye abi ka mi nkolo ke abanye abi bi to ga ko di la iti hinin na abi ka kashi ha iti hinin na wa be ka ko mi ne de ni demo tabalisa ni kele ne fe baraka yara daya akata ne re tirum so do baraka la nyino ni ti fe kata aga dugule la ni ti do ko ya de kadai ya ne kadne ne ta ya de kadai wade ya ne re tayenga so ne ko njeni ko kata
taa biga mno fara nyanga shini bi yambla ita ta ngati tiens a ke ta oroshi a ti te bouger ka po ya no ya fa moi ale bana a parto a bita ka a bita ka ai ka ni barakala ka fini yere ya ni barakala ka fini do daya ni tasa awo fiemina na lo ma do awo ge mba do de rabi ibita odun oro were ibi bone ka suyame bientôt a te ta oroshi Shaka ya fa moi sabali kana to anga blanyo kana bi ma bla ni de telo ga wasa ne ba wasa ne kuma da sa warla aka tayere din ti barakala ko la bla aka tayere de shaka ya bla pastala o kuma e ya bla ka ba abi ne ita iti bintu ka kanal lable ne ni sarasta ne mo barakala donc ne ita du ngonde kuna tara nywanda kene ma du ngonde de shaka ate du yere ate du ere te ga so de ma ate du yere ati luya na nywanda ta nywanda kene bintu pastala como da gete saka ko famu ka ba mina nouvelle di ma ko mi abi genga ba abana ika ya gene abi ta nga dura fu ta ni jena go re da ta donc la sisa ibunya ala sako ibunya bala oh abi ka sta na fosuru ni forme kara shini aka ngana yela maka fadika musu flanana paraba ayi shaka makuma ime no kui mango ne ya wuro bwano ka kasle ma fusu ni pombe kra beka diliba tara ko benyana baka shini aka nga yelema ka yelema jon fe ya ka farika ko mete ki occuper ka yelema ne fe ya ale bi ni occuper na aw ka ne ko an be da maka kai la san aw ka ne bibi je muso juge koy ka wali dege toro abi yara tara misa abi be mi semeni flete ga yi kisi die flala nega te nyini fa ka dugula ha nega no nega ko bana wallahi Allah Shaka bitu giga farana Allah kama sa enye fole ali man lamne ne bari dusu ka shi no sa men ne fana kuma bi ga bi kuma ne ga duci de o ha nana ni mo ko sa men ni woni o imbalma de ale to ko fatu comme congé blala nga kana ndeme aka nga baram senu na kwa imai mbenge mbe fin kono bugo de muso do kwa Shaka ne buga kuma de fe ko bitu ti faral mu de beta la meke nana kana bunya de daga ngom benge do bu kono bugo nyo de ta bunya ti daneka ti da wali de shi ta kana o kuma blana tan ha ni ne re do mbaade ni ne re kan ta kana o bunya daneka to ko wali di o wali de be mi ke no o bunya daneka ha Shaka sabu ikali nana na chugumna segina yenu bunya ti danga ya fuma kata wali de fu ta abunya bi danga ke ne ma abunya danga ke ba buya rodin ka ha wodela ni na abunya da ka e bisika ta wali ta to ka soro ite ko bunya danga ka ha ça va Allah kana sa ai kana foto na papa Shaka doro awo okay ha ko enfin atoko fatu mbenge mbi kono bugo jemso de do comme congé blala ngwa kana tile dama kan abe inde menga bara mseno o kan go se bashitala ima fo ko ko re kalo sabat no de kawa abno de ke no teme na durabita awa bita iti woldi shin black na ne fe asu ko ka ke chugo ne tada de awo nya ya fa mo ni fana ne na ne bi je shiga baraba ya me o de kan no o ay ta sona sisa ajo ay so menga to mdabo mega shinga che so dama abla no Shaka ne kuma ta blanga so kere fe ai ati iti kana walde maboila de ya nyando de ni balma o ni re balma nyando de ni barakala ni abi nunyo ni so ko lu fle fa fe so mdabo mega shinga che so dama ibita abla no Shaka kana waldo kasara wala iba abla nangata fatu aita awo nangata lawa kwa mi do girigara na do radam
Esse que me akara tudo. Allah shatana. Aba. Akara de esse que me. Klala nga bara wala de. Oh, Clara Barabella. Klala bela. Oh, esse que com. Ube, oh, ebe que la fiam boa. Mi ga la fiam. Okay, okay. Okay. Clara Barabella. Ni Klala Barabella. Ne mo mi fiam do la quoi. O jule. Kan. Okay. Wa kan na kan. Kan. En fait, donc Bintu pay ne ka fini je ne fini arranger ta do Bintu do tan Bintu ne do nete ale do ko bashita na sorla ale kunte mu kama ko di daga muso ina ce muso ire kan ga fini to mo were bulu a ce ka fini to mo were bulu ka o ka maga mago ale ko kan ya okay me voilà okay bi kala na bi niveau de mena ni ga lycée lycée au kan ko sobe mais il toi première ou bien souvent mécan première et souvent mécan deuxième no kai je yagli ko rugui au kan ko sobe ijija bara fe ni na voyage vacances muna no ijija ko sobe suma were ka wat la no bien classe première la nuk mi noti bande pew o khare ko mi kalangere de wallahi ya ko na chuga do ya ne mo go serema bi wele ne mo bi lawo ma kan ko mina bon fait ay jiga fiena fola wa jiga fiena what do you mean so marena me mi ko be ne wo jiga fiena jiga fiena e ma jiala ne ma jiala juro ni ka diaplo wole kan ni ra baso isi la fiembo Papa, Putani. Jamani, ni must have fully from money. I'm saying that no. No full famala. Okay, Clara Barola. Ni Clara. Ba. Nai Clara. Basta nyana. No, ni masiga. Shaka. Bukan ya. Kan daban. Shaka. Ne ka tiga kun be sokono join ata. Shaka ite sabali doni. Kata kendi de mana ne nga tiga de ke tiga kuma ko na taga tiga. E bi dengo benyimi na ko nyine Shaka. Ya ne bulu folo. E bi se mo accuse to ka so prévité bulu. Ne bi se gi datu na de. Tan datu. Ya ko mo. I jogo de. Ita ka tiga fli kata i ka tiga fli kana maka ni jogo ke ne ma ko ne de e ka tiga ni. Mo na fe ne ngele de. Nan taro de Shaka i jogo de e fle ni kan na fe Shaka e bi dodu ni bela so ngon. I bi gamuga i bi namuga i bi ko muga. Nan na fe bi dodu ni bela so ngon do kera sa ni ma mi de. I bi ka pere ni ko ne mo o me ala ro ke chinte. E di la ka ni ka fe meta. I tariga fon blawroma bitu ta tayno ne date no kola ya ko atemulu kuma info kun ti ko ere ku afo kun yere ye tiga ke mi do on ye ngan na fem mu hage mi ta ka mu so kon igo wardan tege mi na ta sugula ay ndi da wardan tege o eti ka kene folo Shaka sabali ni kisi di la ka be ni da ka duma Shaka sabali ni ma sabali ni ma wari dantege donc e na ne mina sake Bali ni ma sabal ka wari dan take bona chaman fato ka boni na bona boni ko to boni ha Shaka fi min bi blash no da rola fato ka to ne ma bana to ne ma so ni dawa e so ni prive look no to e ki joban e si go ni ma fi mu ko budu e ka na foka ko ta ni ma ngofo tan bi ni jotola e fatu
ni fana ye mɔgɔ ka fɛn ta so kɔnɔ ka sɔrɔ a ma d'i ma est ce que o ka ɲi ne fana cɛ ma ɲi fana jo t'o yɔrɔ fana na ne Bintu ne de y'a f'i ye a tɛ n bolo bi a tɛ n bolo sini donc e yɛrɛ bɔ ka fɔ i ka fɛn tɛ ne bolo cogo di n'i ka wari in datugu i fura sisan han bon n'a cɛ sa bon n'a cɛ n'i ka bon n'a cɛ ba ni kalabanci de i ko yira ne la hali e la han Saka Fatou bɛ ka mɔnɛ don ne na bi Fatou bɛ ka mɔnɛ de don ne na a bɛ ne de cɛ komi aw bɛɛ jɛmakan don ka ban nin y'a ban de ne b'i du to a ye awɔ taa o de da ka di la nin ko in nin ma du to ne ye sisan don o don nin bɛ du to ne ye yan a ma taa i b'a nɔtɛ sɔni ne de tɛ ka f'i ye i b'a nɔtɛ sɔni an ka taa awɔ du to a ye ni kɛra se ka na ni kɛra ka se ka na i nana an y'a bila yɔrɔ min an k'a kɛ k'a bila yɔrɔ jumɛn na a bɛ bila yɔrɔ jumɛn na ay sabali sa i jɔ bani sa a ka ɲi ne bɛ du bila i bɛ ka mɔn Sanbini sabali sa a taalen filɛ nin a bɛna sa ŋa bina tuguni nin y'a taalen don e ka nafa Sona Saka kɛ to dɛ a kɛra de a ma kɛ cogo la ne y'i wele baasi tɛ a kari ko mun bɛ la a kari fosi tɛ na ou bien a ka dugu ɲɛnafin de b'i la a ɲɛnafin tɛ na i ma kɛnɛya de wa fosi tɛ na mun don sisan baasi tɛ dɛ ne y'i wele i n'anw ka mɛtiri dɔ de bɔlen don i bɛ se k'o ɲɛnafin bɔ ne na ni n'aw ka mɛtiri dɔ bɔlen don e dɔgɔ o cɛ o ye tiɲɛ ye an ka faransɛ mɛtiri yɛrɛ de don ouais c'est vrai comme yɛrɛ bon mais débrouiller français la dɔɔni c'est normal awɔ ya baasi t'a la n'o don ka ban a faamuna komi na n bɛ to k'i lajɛ a kana k'i kɔnɔ ko baasi wɛrɛ baasi foyi tɛ n'an ka faransɛ mɛtiri dɔ ka bɔ non baasi foyi t'a la hali n'a kɛra baasi ye fɛn t'a la i ni balima de awɔ i ni balima de sinon e yɛrɛ bɛ ne hakili jigin ne ka wuliden dɔ la awɔ e kun ye mɛtiri ye de ayi n terimuso dɔ la ne n'ale tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ma fɛn bɔ fɛn na anw bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ walayi Saka nin ye mun daminɛtɔ la ye tugun mun e bɛ mun na jɔn bɛ mun na yan tugun o tuma n tɛ se ka kuma waliden fɛ i bɛ kuma i bɛ waliden to a kelen na n b'i jogo de dɔn ayiwa ka waliden ta ka n'o bila a kelen na ko barotigiw fɛ a b'i bolo yen sa o ni fa wulila la tile ganzɛn de fɔ o ye i kun ye ne taara o y'an kun ye Fatou i t'i jɔ n ka kanga da ye i b'a dɔn baarakɛla min tun bɛ ne bolo yori i t'o gɛn sababu dɔn n ye bere de ta o kama yan n bɛ e ma sabali n bɛ kan tigɛ yan ka y'an ka taa i ka taa baara kɛ